أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. إن شاء الله n bɛna secret dɔ di, secret min maa min bɛ ɲinini kɛ sɔrɔ la, maa min ma furu kɛ ka muso sɔrɔ, o ye sɔrɔ dɔ ye, ka d'a kan o ye garisigɛ dɔ ye. Ɔ, maa min ye furu kɛ, i ma den sɔrɔ, Ala k'i nana furu kɛ ka den sɔrɔ, o ye sɔrɔ, o ye garisigɛ ye. Ɔ, mɛ nin sira kan, an bɛna nin di maa min ye bololankolon ye, i bɛ fɛ i tɛgɛ ka fa. Maa min ye bololankolon, i bɛ fɛ Ala ka diɲɛ sɔrɔ, i ka dɔ sɔrɔ a la. Ɔ, inshallah, n'i ye nin kɛ, ɔ, i tɛ fɛn yɛrɛ kunta jɔyɔrɔ de, i bɛna Ala jɔyɔrɔ ye n'i sera k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na. O de ye kuranɛ suran dɔ bɛ yen, an b'a fɔ: ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. I b'i jija ka suratu alkafiruna, n'o ye kul ya ayyuhal kafiruna, i b'i jija k'a sɛbɛn siɲɛ 100. Mɛ a siɲɛ 100, a kelen o kelen, i bɛ basumala bila a ɲɛfɛ. A kelen o kelen, i bɛ basumala siɲɛ kelen bila a ɲɛfɛ fo k'a siɲɛ 100 dafa. O tuma, n'a siɲɛ 100 dafara, an b'a fɔ sɛ dɔ ma ko sɛmuso finma, i n'a fɔ cɛman tɛle, sɛmuso finman kirikiri, a k'a sɔrɔ kulɛri foyi ti a la. I bɛ dugawu d'a kan n'i ka diɲɛ sɔrɔ ko ani ka diɲɛ nafolo ko. I bɛ dugawu da sɛ in kɛ, i b'a fa. O tuma, n'i ye sɛ in fa, a si kunkolo fɛn o fɛn ti dun, i bɛ se k'o fili yɔrɔ min ka di ye. O tuma, i bɛna kulu ya ayyuhal kafiruna siɲɛ 100 nasi, i bɛna kɛ ka sɛmuso finman kirikiri tobi, foyi ti k'a la, kɔgɔ ni tulu. O tuma, n'a mɔnna, i bɛ sɛ in dun, i b'a naji min. I y'a kɛ san waati min ka bɛn don min ma, ka se o san kunbɛ waati ma, n'i ye min ye, Ala don, Ala ka diɲɛ waati dɔ jira an na.